Kasura maketoro ayere de se ka kere la dia kene ka dogo ponje be kofe na we de se ka move do ni dro ona sa kene meja tingere we alu se ka ko de la amono be ba furu fanfe ale mono be dinge fanfe la alu se ka na kofe do ni na dia ro dro na yo puse ka kene kli dro be bai Ah. Sudah kuat ya? Jadi mani Jawa tasi fatazani kido Jawanya bila. Musa Fatima Lajeli Manyani, Feminga Jeli Makongo, Abakari de Nakamani Wajabi, Adiarila, Fatima Konta, Amagoila, Keleife, Modibo Sibo, Ita Sumani Faridala, Madabu Modibo.
doa. Unai. Ko unai teksa. Ko unai tekson ke besrala. Jema doa. Couleur grise be combien? Be igena 43 46 ay mobile blakana. Ibe ba bosrala. Ay mobile poussé. Kala de la zawi. Ajawala kala de la zawi maminaka. Obashia ka bismillah. Manamukate. Turu sera dola de ma fatazani. Jali badire jali woso. Falakatane jali woso. Musa tugara de jali. Fifi sirayata Sudani faridala. Kadi kibala jali ma jali diarila. Sani jawata de jali. Aladuni aja semojera kaburu te berebo. Fala sani. Fala jali de komo. Jali joya gurumato. Sani ga fadare la bada bada. Maka no bari kada buramuso. Amatara da jali wala to wala la komburamuso. Dumani duma be to bi farasi kadi tara da jali maka buramuso. Sagi tigi fana zani. Nega pari fatigi fata zani. Oro bi chama chama ba fana zani bolo. Suru siri be domina farasi tara da jali de wala. Ani asunyame ayo nyaga ke farasi nyaga di ara fana zani ayo wali be di tara da kuba kele ma odigila aja sibola. Debare Zani ka kene yere de mi baba sira namo sira den do be u ba nyini were den do fana do ba che were kalo dola idenye fana Zani sadi ka da bolo kura ya wolo na ya sa kalo dola ali ni aje sibo bani fana Zani ye muruta ka danyo ka na sira ka foi ka da bita kiafi abe publika ya be chibe abe fembe namo be sa jolo ni kala ka kla ka bla ire ka so sira be sira namo Fana Zani ko namo ni ale ka ko ni nama se ka femi ke dro se ko de ka bu ka lodola ale be ko ne ke fada ye jeli muso teli de foi ma so ko do ya diga se do maliya ate ko ye ke aja kama de namo ate ko ye ke aja ban ma kama ba ke Israel de kama Israel de ka Israel ka fe o kaka o kaka ni kana mungi mala baba ay jigi fo de gelo mo be de no wala tikalo la joie kera ne fe alle no si ko di la joie de bado Lena carte de quoi la joie de Mado. Lena jabe kele. On sera comme ça techniquement. La joie est reçue. La joie est de où même elle de où sera pour réfléchir. Tellement la joie est éducation kai. La joie est de la joie pour ça. Ni ko yin kala na kan ne da fanya yare tumu ko yin ba ke. Ni no kele nya de adama ga jisa na daga jilu. Amaba. Ala. La joie ko awari se bela ma fala fala. Atwa bu wari ma. Tellement ne kana isu ya be fe ne de ka karoda na tara pari na ko do joy tu ni ko be ma ka de ba da na jogi ko foke na jogi ko sira ne o tigi sore ni ma nya ibe ni ngali ke ka yero ka tara ma wari tuku ko ari sa ki ma tuku ko me na di massage ya jeli anya ni ka yedo ni wa ni bela ni ko te ke ro ka fara ko mo re ka ro sira ne 20 million di avela ko ro ba ni ba da check Afli di dia kabari menaikkan la sumai. Ayo sampai. Namo. Jabate. Min sensairu namo. Jackson anta mana kana pala sale no fe Michael. Bismillah. Tokoro de. Kadu kumada nega sarada kalamani kunjunguni fa kono naji. Udah dalam mena. Lama ko yang sumai. Kawaru di taina. Malam dure. Persiji. Zalide sama MP magi ya dole ka fa safo nako ni bolo dalen kaldoro saraka be jabima fanta Zani na diala ne ba fo wonde turdi moni jel musoye mo ko ma fa ke turdi moni jel musoye ka sanu sor ka wala sor otew ni kumulo de ba kandala fana Zani akumulo ba kandala ko to ni ne fana Zani baba ni ga kana ma o de
Pari ne anya gwana mi da Amebia. Abada. Bashi benda farasau. Ah ni ta ide nga jalaka. Ni ye jala ni yere kai fana I yere de be yanti. Anyete kitala shida. Anyete sogola la anyebe edina. Zanende madam Tungara. Ema I wuli na don pari jeli na numu bela jele boli ko wa magele ya mo sibulu. Ike jala ko amagele ya yere bulu amagele ya mo sibulu. O kuma na ngata jeli nga duguje. Comme chef de terrain yere be ya no e babani. Amana kono ka me boli kata de ka Ayo. Ayo sabali do ni ne. Tomani. Ayo for fana zami e kono ko Jamaican piment. Kono ne se ka confirmation directe. Hey, abegera nyana afarisa nyana. Fana. Ni tumani geda tume parnena na yake amabarna. Babani. Isere tiri musoka forondoma. Mogote faria ganza mafiti. Na musra. Monika haji gidori. Ay sabali kuma bena fodondo. Sanu na ya ndongo manager sura kuruka fisanayi. Namo. Fana zali bena medoni. Namo. Babani. Mogote faria kate chogo chukutiki. Ngarandola. Mate faria kate ngalo tikalayi. Namo. Mate faria kate chafati. Namo. Iba for fana zani kone mo yoro siala ngalodola zani de mamu to ko de abulu na hey ko iba fana zani so do ga ya kasi dubali yako ngalodola zani de ni ta bana aga no fe kana jala siria wallahi kuna wala de masi na taide sibomba na lazira kama ko bode na sibomba na iya sa fe dabine yala ba baba ni ta akeli koro dama de silelia krocha na Taide, alele pia kasiesa bakaboni Francisca na kakwala. Kanso sanu asabula. Abone muso kanso mobilida. Ama mobilida kaja ya wali kote kaja. Mafiti kasono. Salangra. Namo. Ala sala bogodeo. Na ulifana chini tamara. Bodeo. Au kana au bogadeo e fana chini na kana au mokede. Namo. Kabata. Samoyo jira tubaka. Chini muso diga ndona ka dikate che. Ibisiria ina meku ko pariveka bisiria anda ule kando kana su kole do abe kulisabe no te dem se ka biography ka fana zadika basale fude kuma mai fole kala jigidoni namo kuma mai neta kuma bakeni ko ina kan chiede namo ayi ko yate surubu sara jigonye na da kalibana ngalondola zanine namo alaka hina afani silame shubela amafo itabika pale na wallahi nje anana nini fana zaniye domina pale namo aya dege tade kadumbulu weche koflindi ide plena sara sariye na balola ngalodola dafa fana zaninka kuma kanso ba namo zanine namo ifaye kuma misiye yeme namo wallahi fana zaniye tobilike ni namo Ayewa Franye, Namo, Kayowa Josi, Namo, Franci, Namo, Parakela Kokagana, Namo, Matisse Caparini Tayo, Namo, Nia Tai, even a full of in Namo, Fanazani, Namo, Ayajiana Fembe Dinama Pari, Nalodola, Nine Bora Takatan, Nakamana Yala, Namo, Nintaranga Jamanakono, Namo, Fanazani. Agende benga kobe kenga so garodola Zaninde namo nete fenfiede namo mbedu orude kiye namo fana zani mbedu orude kai abefe mi fe ayere de ba to bi dani mo blizu ka mo ya ko ma ni dai bi yo ba tata namo aja namo fana zani kera jeli aja ikera horonye ikeri fade namo Modubo Keita de Namo Anita Itara de Anika de Kajadoro Flade Ajabanye That's that of the Mode. You walk a do a caracade. Francina Fado Hilade, the person for Ibodo, you may come in Ibodo. Father Zani, Amaranika Kene, Yayama. You have
iya mara ni fembe la jede ni fembe kokoke fembe na ade Kabwa. iya jede mama wallahi ni mane hayo dama fudo ambe danya akateme kalaka ni fana sani matketa ndra me ni ngalika apa maram travailler non me voyager on a carré le temps artisanat kani carré ka départ ke tuna saka kini to bi shiga sama kana ni au makanga ni ya mawili mono de te ke feni zani de tele ke me wala la kabri ala na makasibu zani de bade kasi de so ko ya wa ma ba tanga Nota bana abai ne buramso ne ta da fara ka daga kuma yi fana zani ko kuma ta le da fana zani kula fana zani ki furula le de ga makama ni misa fana ko tele ma kashi bilali nya na le nya tebe o le shede wallahi alle re ki fene fana zani to sai an ni ga fata fasiki abe ala ni kirati tellement ga be kunya fana be malo mo ma be sabe mo ma fana se ga nyejo mo nyela kati fana ko ko ga bo ki fo fana zani ki ga fo ite sale mani dumuni kalamante bebo kalamani na na olube dumuni dumane ku na o ena na doro da be changer de fana zani ka soro be ta kalama ko ali ni chebe nyogo na ite fe ali mo ko kado fana zani tellement ngi ipunga do yele be si yele la zani de Ibrahim so ko ga bo ki fo no e ta di fana kantini tuwara la bebe fo ala mi do wasara de te so kuma la ne be dai e mu ne mo kuma la kana to ba fe ni ba to do wala iba de de wala fana ka de Israeli su la no bara ko e ba aya de ko Fatima ta de fuwa maiga ada keita ini fana zani fuwa maiga e wata bla kana ko kana dine 30 tuwara ma ko au jansa aya di awa ma kana dai wasala do so ba ko kana tema ko fana zani ni ada keita jansa adena papier de mama ode ato fuwa masika sekene kaya note mo ko te fuwa ko kene kaya Fatima ta de fuwa maiga ne sa fili chama ko mo so ni to so ni chama ari marikiti ko fuwa maiga ka sarona ne jita korana abana nyama kala ka juru tala macha ba madita ole be jigida fa zamine sra fana ka de ko ki jigida fa gimana tubarai kikara furu bata muso e tumarala ye froto kido froto gimana tumaraka froto kido jama bibele auzubillahi shitani ya rasimi bismillahi rahmani rahim nabara namara ya mabaya hamba salitu baba ala majawa ya kata ya kumamani ayi foro de o now amura musira kolikao baba sira ba to mano ni kara to tiye Wala
ye waka kachigi barikada ye nuwagele ala kikisi tuwaja fama ala kikisi tuwako mima mama koko kachigi barikada Mundokera marketing fana zani nibe pali ferujini fana zani yonini nibe bifini sabelu yini fana zani yonini fada tate mizrani abari kanome ye foto kiro foto yala jeli musulula kiki